Yana nga kan Ramadan laban de ki. Kan da laban to godi ne mo famu ma. Nga avertissement laban. Nga fati toro soit disant que ki ka juru do wala. E ka juru muso lake. D'accord. Te ka se ka sunugo ala ni e ka pression sababu. Aw minnu b'a fɛ ka an ka jaɲumani ninnu lajɛ wagati bɛɛ lajɛlen na aw ye aw sɔgɔlen to an ka bɔlɔlɔsiraw kan Elba Production ka farafinna jaw ɲɛnamaya. Mais Touré, non mais franchement, il est barafouké, franchement. Hein? N'a fera ko une si grande responsabilité que Kalfa et Tchokorobato là. Hein? Et que t'as un barabe ferita. C'est pas sérieux. Non, non, quand on faut. Il va quand même assistante tenue pour le follow. Hein? Aïe. Ani muso konomadou. C'est pas une raison. Ni kalo sara, ni miga sara dima. Il va falloir oui, Aïcha habita. Mais ni bara kalfaïla, il y a bara kekanya. Alma ibe yorobla. C'est très simple. D'accord, Niami. Oui, mais franchement. Niafa, mais claquez oui. Aïcha. Yo, ne m'a fié, quand tu viens ici, là, c'est sur rendez-vous. Et vous le sourire doigt. Hein? Ah oui. Non mais franchement. Encore, il s'est fait accompagner par un autre guignol. Eh bon, bureau là, je n'ai pas que ça à faire. Madame, excusez-moi. Moi, c'est Amadou Diallo. Je suis l'avocat de moi. Voilà. Et alors? Parce que vous pouvez m'effrayer avec un bout de papier. Madame, les documents sont là, tribunal là. Et ça vient du procureur. Ordre de dire assistant de te faire sortir tout de suite. Mais comme il est moussolé, on devrait se faire accompagner par la police. Mais comme il est moussolé, et je sais que vous avez au moins le minimum d'éducation. Il y a ces rapports au bureau là. Et d'ailleurs, regarde, je vais appeler la police comme qu'il m'a fait trouver. Non, je t'en prie, laisse tomber. Laisse tomber. Tu es canard pour le solo, à calendo à papier. Mimbala, ya femme. Vous devrez quitter ce bureau. Immédiatement. Aïcha, moi j'ai construit, c'est-à-dire des années pour que je me fasse une entreprise. Tu sais. C'est pas signature ni drone qui me fasse une entreprise. Non, fille, depuis quoi d'amener, ngombe kofekana, ngombe kana, ma fille. Et tu sors, quand tu passes les papiers de dossier, non. Il y a séjour, mais un pi à pana. Nous, on t'a tout là-dedans. Mais n'est pas à côté de lui. Ah, mais ça, jamais. Au pays Congolais. Parce que cette entreprise, elle m'appartient. Ah ouais? Et moi, je suis avocat. Pour le moment. Ah, mais on va sur le tribunal. Il y a avocat dont il y a un procureur dont il fait faire au pays. Ouais. Non, mais beaucoup confiance dans les fins bêtes. Moi, je peux faire des journées maintenant barcaro. Wallahi. Allez, quand mes fins de confiance. C'est-à-dire, allez, une signature, il y a que fin doit être déposée pour qu'il y ait un tout cas à passer de ce jour. Ouais. Dans la trop. Ne m'a fait mon aller de que non ça va pas. Non mais c'est bizarre. Non, à la. Avec du frère. Non, c'est quand t'as. Quand bien. Amenons sur le tribunal là. Tribunal t'es. Parce que ça ne se passera pas comme ça. Amenons sur la harade. Je suis une idée. Le tribunal yo. Non, je suis là. Non, on tient les gens écoute voilà. Document nous n'est pas ouais. Bon, ouais. OK. C'est bon? Oui, c'est bon. Mais à ma banne. Ah oui. Non, à faire ouais bien. Ouais, quoi du ni voilà. Ouais. On entend beau les filles ça. Ah ouais, on entend beau les filles ça. Oh. C'est il ka ku kakana.
Mais, on a donné ça, tu m'as donné ça? Yeah. Voilà, ne bɛ ka taa yɛrɛ de nɔfɛ. Ne nɔfɛ. O ka di yan. Ça va quand même. Ça va. Basi t'i la. O foyi tɛ se ma bilen. D'accord. Ɲana an ka kan hadamadɔ laban de k'i ye. Kan hadamadɔ laban cogo di ne m'o faamu ma. N ka avertissement laban. I b'a fɔ a t'i tɔɔrɔ soi-disant k'i ka juru dɔ b'a la. E ka juru bɛ muso la kɛ. D'accord. A tɛ ka se ka sunɔgɔ Ala ni e ka pression sababu. N bɛ n kan da i ye min kɛ. Ni ne ko n bɛ n ta i fɛ n b'i datugu kaso la i b'i sigi kaso la. Ne ye mais jumɛn ne kɛ? y'i to yen n'i to yen Ala kama k'a ko bila. E ye jumɛn kɛ i t'a dɔn e ye min kɛ. Ne ye jumɛn kɛ? I taara ne ka bureau kɔnɔ ka taa mɔgɔw ka chèque dalen million tan i y'a sɔn ka bila i Prévu b'e bolo wa? Prévu bɛ n bolo prévu bɛ n bolo a bɛɛ bɛ n ka téléphone kɔnɔ n'i b'a fɛ n ka yir'i la n b'a yir'i la million tan e de y'a sɔn. Omar, ni ne Mariam. Ni ne Mariam ka tila ka n ka secrétaire kidnappé tile joli joli a b'i bolo ne de ye n sen d'a kan walasa ko kana bɔ a la a bɛɛ prévu bɛ n bolo ka mun wɛrɛ fɔ tuguni e bɛ deli min i bɛ kokolo min kɛ a ka can trop mais n'i to yen ka kow bila parce que muso terimuso ye k'e ka warini dɔ juru b'o la i bɛna ka na k'i bɛ diɲɛ nege bɔ an na o warini Ne ka warini tɛ dɛ Umaru. que ça soit la dernière fois n tɛ fɛ k'a kuma mɛn n tulo la bilen k'e bɛ k'a tɔɔrɔ ko wariko wa wariko kuma ka dan yan sinon n'i y'a ko sama ka se n b'i datugu bila i b'i sigi kaso la nin prévu kelen kelen nin kelen kelen bɛ se k'i se kungo ma nin prévu kelen kelen nin bɛ se k'i se kungo ma j'espère que n ye n ka kuma faamu n tɛ se ka k'o siɲɛ fila n ka ca n ka taa. I b'a dɔn i ye deliba de kɛ dɛ i bɛ nin pɛn dɔn han. Ne t'e lamɛn koyi. Umaru, n'i ka kuma bɛɛ mɛn, i y'a mɛn. Donc n jɛra n ka wari kɔ. Ça c'est ton problème. Ani awɔ ne fana bɛ n ta de fɔ dɛ, ani ye fɛn fɛn fɔ. Donc comme a ko kɛra ten, an ka yafa ɲɔgɔn ma. Ne tɛ j'ai pas à te pardonner fɛn tɛ ne bolo ka fini n bɛ kelen kɔni f'i ye n bɛ fɛ nin ka k'a laban n'i ye kuma kelen mɛn i bɛna dɔn min ye cɛ min ye an ta. A bɛ ka tulonkɛ ka ji la. A to tan man malankolon tɛ ninnu de bɛ yalala dugu kɔnɔ ka kuma bɛɛ nin kolankolon sugu ninnu manamana ko sugu ta k'a kɛ ka fɛn fɛn n b'an si ka nin na. Anjana. Voilà. Ça va? Oui, ça va. Journée. Bon, la journée, journée jarale. Ah. Non, bon c'est la fille dedans. Wallahi. Abi ko ma chuko era la bio. Ansa? Yoro. Ba yoro bi ma sanga ko sebe no konta ni bari do wallahi. Ah, mun kele no gita on konta. Malango ni talenga bon ngaro. Hein? Ni ko ni nga quoi, abena ala tene ba fongo. On est dans une entreprise sur le bleu. Hein? Kata papier kirikiro udla, kata entreprise ta otage là. Faut ouais, ne fait qu'il y a là, il plus de voir ici. Au final on damne nous on carré. C'est un exemple. Gansana ma kundo sa. O bébé ne faut adamne ni kado fum fena sira la ba ma so ko ma ka gansana ma. Gansana monte ça. Il va parce qu'en réalité tellement gansana ma te tout il va falloir que me gagner il va falloir gabagoum le quoi ayo il mo konni ça dire mon yati là quoi ay tiena ni ndona so ni yedro nsonto be ja faut depuis ningo domna ouais boy aner ta kara entreprise ça dire ko sera ka tigati sirim fem mena nyakoro quoi ça dire bo verme mi nyakoro o sera ka titi ça dire ni chukuro la non gabagodo quoi ah abena la adala kuma adala gante kuma shi ni ye mbusu ya mne ngono ki ka tinya ka beauté ka ima non ibara ça dit finalement bible ita do kabi iba fama ita do ko femi bulu quoi pour un grand gars quoi
Non, il a dit un coup de Ai wuli ki sigi o fɔ kɛ e dalen b'o fɔ cogo je di viens pour le sénat. an wuli Non, ngere la. ɲɛbɛla ko duman ka di ye dɛ Kojugu. Ko dum man ngadi ko jugu. Ko dum man di joy. Yuna jema sarama ceyuma faleni badagani no. ai ne to do Oh, e goni mun faleni no kamaga ina fa cugani maya. Mun faleni no kamaga cikani u jeleni do u ka sadi worondel ni kan no buri etini valeur furu badagani etini valeur do ete valeur do Madame la face jolie. c'est vrai etini valeur do Et vous faites quoi? i bɛ do finiw da dɔn ni do finiw da dɔn bɛ ne ka perruque da dɔn mais ni mana ne e bud la kɛnɛma ne bɛ sa de quoi Mais c'est fini. On t'ai arrosé bien. i wo ten Mon goût de gagner confiné le bois vert de mignon. bana C'est-à-dire que la vérité arabe. C'est bois vert en effet. a bɛ ɲɛfɔ dɛ mais bɔgɔ vert tɛ de ɲɛfɛ dɛ est ce que i yɛrɛ de ɲɛ tigɛ nin kɛ bɔgɔ vert ye sinon nin bɛ yeli min kɛ hali ne yɛrɛ t'a kɛ D'accord, boy, on m'y gagne. C'est-à-dire que bi kɛrɛfɛ i ɲɛna fɛn min bɛ fɛ ka i ka rondelle di forme ni i m'a faamu i k'i jɔ tan surprise ni dɔ bɛ ne bolo surprise ye oui ayi surprise ye surprise de oh o yira na kɛ an la lajɛ fɔlɔ a bɛ cogo di a bɛ cogo di sa Adam ma fi ngo bogo vere passa comme niente fena di fe quoi faut nga faire pour nyana ka nye o ya boy nyala sa non nyabi là très bien che bien hein sona o mu da botoy e kana dɔrɔn aw minnu b'a fɛ ka an ka jaɲumani ninnu lajɛ wagati bɛɛ lajɛlen na aw ye aw sɔgɔlen to an ka bɔlɔlɔsiraw kan Elba Production ka farafinna jaw ɲɛnɛma